Sibiri marsi kalo kileta ani nani samba filani muga ani woro mali kunnafoni lajɛbaw a y'aw bisimila o ka don kibariya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna alamusa tɛmɛnen ni o bɛnna marisi kalo kileta ani filama san 2026 ani wɔɔrɔ an ka jamana kuntigi General d'Armée Asimi Goita ale ye chèque belebele ta ni k'o di an ka jamana yɛrɛmara kafo olu ma. Yɛrɛmara kafo o ye jamana kominiw de ye. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye sefa wari miliyari 18 o de bɛna tila an ka jamana komini 819 olu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya mun na sira dilanko ale ni fo ka taa se kɛnɛya ko olu ma yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni k'an ka jamana kuntigi General d'Armée Asimi Goita ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan. An bɔra ka dɛmɛ min kɛ an ka commune ma ni y'a jateminɛ a dɛmɛ sera Mali commune bɛɛ de ma. Ni y'a jateminɛ Mali la commune 819 de bɛ yen. Wari in dira an ka commune bɛɛ de ma commune 819 nafa sɔrɔ a la. N'o kun tɛ an kun t'a baara kɛ parce que ni y'a siɲɛ fɔlɔ ka kɛ Mali kɔnɔ k'a bɔ a sira ma. Donc n'a bɛ k'o kɔnɔna la ko bɛɛ bɛ bɔ a kalama a ka kan jamanadenw u ka a nafa sɔrɔ. Donc o hukumu kɔnɔna la wari in tilara jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni wari bɛɛ bɛ bɛn miliyari 18 ani kunkanfɛn ma o de tilara commune 819 ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔw ka sɔrɔta tɛ kelen dɔw ta ye miliyari 3 ɲɔgɔn na dɔw ta bɛ taa fɔ miliyɔn 4 ɲɔgɔn na o bɛ dépend a tilara ni sariya dɔ de ye o y'a to dɔw ta bɛ caya ni dɔ ta ye mais kɔni an bɛ se k'a fɔ mun ye a nafa mun nafa ka bon a bɛɛ la bɛɛ ye dɔ sɔrɔ a la bɛɛ ye dɔ sɔrɔ donc o wari min dir'u ma sisan o de kan ka to an ka maire ninnu kan ka se ka wulikajɔ de kɛ mun b'a to dugu la aju min bɛ jamanadenw na u ka yɔrɔ ninnu na commune na o aju ninnu u ka se k'olu matarafa u bɛ se ka kalanso jɔ n'a ye u bɛ se ka an ka dɔgɔtɔrɔso jɔ n'a ye o bɛ se ka forage ninnu mun b'a to ji bɛ se ka sɔrɔ nin waati u bɛ se k'o baara kɛ n'a ye o bɛ se ka sira minnu tiɲɛnen bɛ u bɛ se k'olu dilan n'a ye hali pont ni samiya sera dugu dɔw bɛ tigɛ ɲɔgɔn na u bɛ se ka baara caman kɛ n'a ye mun b'a to o de bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. An ka jamana cakɛyɔrɔ mun ka baara ɲɛsin bɛ masiba ni kɔlɔlɔ kunkanko olu ɲɛnabɔli ma Centre de coordination de gestion de crise SECOGEC ma u bɔra kalama k'a fɔ ko kunnafoniya kolon dɔw kɔni b'a la ka cari kunnafoniya sira dɔw olu fɛ min na u b'a fɔ ko fɛn min ye taji ni o ye essence ko kɔni b'a la ka dɔgɔya an ka jamana ale kɔnɔna na min yɛrɛ senfɛ bolimafɛn bolila dɔw kɔni bolila ni ka taga aran jɔ station olu kɔnɔna na SECOGEC ma ko k'u b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye taji ni o ye essence ko kɔni caman bɛ an ka jamana kɔnɔna na u kununko juma kelen ni o bɛnna marisi kalo tile 13 ma san 2026 fɛn min ye taji ta mobili 500 bɔɲɔnko ni o ye Sterling ye olu kɔni fara taji la ni ka don an ka jamana ale kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye taji ni o ye essence ale kɔni caman bɛ an ka jamana ale kɔnɔna na k'u b'a laɲini maaw fɛ u k'u kɔlɔsi kunnafoniya kolon min ni o bɛ cari bɔlɔlɔ sira olu sanfɛ ka jira k'a fɔ ko fɛn min ye taji kɔni o b'a la ka manke an ka jamana kɔnɔna na ko kuma ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ko maaw k'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana marabaaw kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na yaasa malidenw olu bɛ se ka lafiya taji ko fo ka taa se lakanako ma an ka jamana ale kɔnɔna na. A dogolen tɛ maa la k'a fɔ ko an ka jamana marabaaw tun ye san 2025 ta ka kɛ seko ale ni dɔnko san ye an ka jamana kɔnɔna na alamusa tɛmɛnen ni o bɛnna marisi kalo tile 12 ma san 2026 an ka jamana kɔni ye jɔnjɔn ta k'a di seko ni dɔnko tigilama ma 37 ma ni a bɛ fɔ ma ko distinction honorifique mun bɛ tali kɛ médaille di olu la ka sababuya kɛ u ye wulikajɔ mun kɛ an ka jamana kɔnɔna na seko ni dɔnko ale binna kun kan. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko maa minnu ye nin jɔnjɔn in kɔni sɔrɔ o dɔ bɛ tali kɛ ɲɔgɔlɔnbɔlaw ani fo ka taa se an ka jamana dɔnkilidalaw ani fo ka taa se maa minnu kɛra sababu ye k'an ka jamana seko ni dɔnko kɔni yakuba diɲɛ seleke naani binna kun kan olu de ye jɔnjɔn sɔrɔ ka bɔ an ka jamana ale yɔrɔ la CICB ale kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen ni o bɛnna marisi kalo tile 12 ma. An ka jamana minisiri ɲɛma ni o ye General de division Abdulayi Mayiga kununko juma marisi kalo tile 13 san 2026 ale ye denmisɛnnin 31 bisimila a dagayɔrɔ yɛrɛ la ni o ye primature ye kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin denmisɛnnin 31 ninnu bɛɛ lajɛlen ye falatɔw ye min na fɛn min ye chauffeur minnu ni olu tun bɛ taa taji ta an ka jamana kɔfɛ ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna na yaasa jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka taji sɔrɔ lafiya la cogo min na olu chauffeur minnu kɔni fatura o taji ta o senfɛ ala ni jatigɛ wale tigilamaw ka bingani sababu an ka minisiri kɔni ye nin denmisɛnnin kofɔta ninnu bisimila ka jira k'a fɔ ko jamana kɔni bɛna jɔ ni nin denmisɛnnin ninnu ka musakaw bɛɛ lajɛlen mun bɛ tali kɛ
u ka kalanko fo ka taa se u ka kɛnɛya ko olu ma. O kɔfɛ fɛn min ye an ka jamana premier ministre général de division Abdoulaye Maiga a y'a jira k'a fɔ ko maa o maa n'i kɔni tora faso ko la faso kɔni tɛna ɲinɛ i kɔ abadani. O de la a ye nin denmisɛnnin kofɔta ninnu kɔni bisimila primatire ale kɔnɔna na yaasa jamana o bɛ se ka jɔ ni nin denmisɛnnin ninnu ka musaka bɛɛ lajɛlen ye cogoya mun na. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye. Tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logements sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logements sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga lafiya ka nin logements sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye. Tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale. An bɛ taa AES ale kunnafoniya olu kɔnɔna na an bɛ taa Nigerikaw olu fɛ yen nɔ u ka dugu min bɛ yen ni a bɛ wele ko Difa kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Niger finitigilakaw ye wulikajɔba 2 kɛ ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na min kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilama caman na ni ka tɛgɛ da kɛ u bolofɛnminɛ caman kan. O bolofɛnminɛ dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye karitusi 47,000 bɔɲɔnko ale ni maramafɛn caman fo ka taa se bolimafɛn sen 4 den 4 ma. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw kɔni tun kɛn bɛ ka nin marabolo kofɔta in wɛrɛ kɔni k'u dagayɔrɔ ye nka ala ni Niger finitigilakaw ka wulikajɔ sababu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na u sera ka dankari kɛ nin jatigɛwale tigilama kofɔta ninnu na Difa dugu ale kɔnɔna na. Senegali finitigilaka maa 1 o fagara maa 6 o jɔngina binganiwale senfɛ Senegali dugu la dugu mun ni a bɛ wele ko Casamance. Casamance ale bɛ Senegali ni Gambi dancɛ dugu olu kofɔ. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Senegali finitigilakaw kɔni tun ye patrouille dabɔ ni marabolo kofɔta in kɔni kɔnɔna na min senfɛ u taara bɔ ɲɛnaminimafɛn foro dɔ kan ni a bɛ wele nanzarakan na ko chanvre indien. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin ɲɛnaminimafɛn foro in kɔni tun ye kulu marifatigi minnu ni olu bɛ Casamance la lamini kɔnɔna na ni o ye rebelle ye olu ka foro sɛnɛta kɔni de tun don min senfɛ fɛn min ye Senegali finitigilakaw ni nin bamaci jɛkulu ninnu kɔni karila ɲɔgɔn na min na u ye Senegali finitigilaka 1 kɔni faga ani ka maa 6 o jɔgi. Halisa an bɛ to Senegali jamana ale kɔnɔna na u ka député bulon maaw ni o ye wasadenw olu ye olu kɔni ye lajɛrɛ kɛ u ka wasabulon kɔnɔna na yaasa ka sariya dɔ sigi sen kan sariya mun bɛ tali kɛ cɛ ni cɛ ka kafoɲɔgɔnya muso ni muso ka kafoɲɔgɔnya ni a bɛ wele nanzarakan na ko homosexualité yaasa dankari bɛ se ka k'o la Senegali jamana ale kɔnɔna na cogo min na u y'a jira k'a fɔ ko n'i minɛna nin waleya jugu in na Senegali jamana kɔnɔna na i bɛ ɲangi san 5 kaso fo ka taa se san 10 kaso ma. O kunnafoni dilen kɔfɛ an bɛ wagati min na ko sisan nin waleya jugu ninnu kɛbaga dɔw kɔni b'a la ka boli ka bɔ Senegali jamana ale kɔnɔna na. An bɛ taa Kongokaw olu fɛ yen nɔ sinikari ni o bɛ bɛn marisi kalo tile 15 ma o bɛna kɛ Kongo jamana ka jamana ɲɛmaaya kalafili kɔni baaraw bɛna dabɔ Kongo fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Kunnafoniya o y'a jira k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Denis Sassou Nguesso ale kɔni ye cɛbɔ ye ni maa kofɔta ninnu na tuguni min na o y'a jira k'a fɔ ko a bɛ san 40 bɔɲɔnko bɔ Denis Sassou Nguesso ale kɔni bɛ fanga la Kongo jamana ale kɔnɔna na. Ka sanga ni Moyen-Orient kunnafoniya olu kɔnɔna ye Israel, Iran, Ameriki nin jamana 3 kɔni b'a la ka mugujugu kiri ɲɔgɔn ma su ani tile. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu kɔnɔna na Ameriki ale kɔni bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ k'u kɛlen don ka dolari wari miliyɔn 10 k'o labila maa ye maa min n'i kɛra sababu ye ka Iran jamana marabaw k'olu dogoyɔrɔ kɔni jira Ameriki finitigilakaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka guide suprême kura ni o ye Mojisaabu Kɛmɛni ka se ka olu dogoyɔrɔ jira Ameriki finitigilakaw la k'u bɛna dolari wari miliyɔn 10 k'o di o tigilamaa ma. An bɛ taa Laginɛ Conakry kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Laginɛ Conakry jamana marabaw olu kɔni ye dankari kɛ u ka fɛɛrɛtɔn jɛkulu 40 bɔɲɔnko la Laginɛ Conakry jamana ale kɔnɔna na ni o ye parti politiques ye. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Alpha Condé ale ka parti politique bɛ a la fo ka taa se u ka fanga sinamatɔn ɲɛmaa ma ni o ye Seydou Dalein Diallo ye. An b'an ka bi kunnafoniyaw kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ ale binna kun kan fɛn min ye Ligue des Nations africaine ale quart de finale ntolanci kun fɔlɔ kɔni bɛ sen na an bɛ wagati min na i ko sisan
kunungo juma marsi kalo kileta ani saba san 2026 Stade Malien de Bamako ale kɔni wulila ni ka taa South Afrique ka olu fɛ na u ka club bɛ ni a bɛ wele ko Mamelodi Sundowns olu kɔni ye ntolanci kɛ kunungo min na fɛn min ye Mamelodi Sundowns ma olu ye sebaya sɔrɔ Stade Malien kan 3 ani kanangolo kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin ntolanci kɔni kunfilanan o bɛna taa Bamako Stade 26 mars ale kɔnɔna na. An minnu tun sɔgɔlen bɛ an na nin wagati in na an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi sibiri kunnafoniyaw la mun na sera aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ Yaya J Samake an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya di kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.